Aye ni ale kibar duma fo jekuli dimsanu chema o bolo faram me ban mo bolo feni abe wole ko ay rive gauche ale colonie des enfants de la baie ka damne utkalo klem wan sabakase a klem wan woroma samba fla ani mugan fla ni colonie des vacances nyere kara yoromino o école lumière ye kalaban croix kala semba minun dira ni colonie des vacances senfe o luk metalke ka nyesi ya falima imo nyogoma ni giya juguma inkono demsen karamogo ani kalandila fe on fin tumeni kenekan olu be ajira ka foko ni colonie ko ni labeni kra ko sebe madi ani fana utara nya ka wulewule da kan ka nyesi demsen somogo bela jelema ko u ka son ka to ka demsenu blaga tani colonie na nyogonona sabula abe demsenu blasra ka nya u ka dana ya tamasrala Gospel Malit meni kenenga anga jien anga mogo dama ka foto la me ka nyesi ni colonie des vacances ma. Dieu merci, nous sommes aujourd'hui avec la rive gauche pour la colonie des enfants qui réunit les enfants de toutes les églises de la rive gauche pour traiter un thème avec les enfants et aussi avec des sous-thèmes des ateliers. Le thème principal était sur le pardon dans un monde troublé, d'injustice, qui a été traité par le pasteur Samuel Yalpi. Il y avait d'autres sous-thèmes comme la bonté de Dieu, le pardon et la vie de Joseph. Je peux dire que je suis très content, surtout que c'est la première fois pour que la rive gauche organise une colonie. Et voyant que c'est la première fois, mais l'effectif est au nord, près 150 enfants comme ça. Ça va et les enseignements aussi, c'est bien l'organisation. Là, les moniteurs, malgré que c'est la première fois qu'ils organisent, ils sont motivés et ils sont au travail. Je pense que ça va. Le message que j'ai pour les parents d'élèves et les églises, c'est de les encourager à envoyer les enfants dans les colonies. C'est un lien, que ce soit spirituel, social, mais aussi c'est éducatif. Parce que c'est ici que l'enfant peut apprendre beaucoup de choses. La parole de Dieu, la cohésion sociale et comment vivre ensemble avec les autres. Donc la colonie, c'est une occasion pour l'enfant de bien comprendre réellement ce que c'est que sa personnalité dans la société. Donc j'encourage les parents et les églises à envoyer plus les enfants dans les colonies pour qu'ils puissent apprendre beaucoup de choses sur la parole de Dieu et aussi sur la vie quotidienne avec les autres. C'est une association qui travaille avec les enfants, précisément l'objectif est l'évangélisation. Le but est d'évangéliser les enfants qui n'ont pas encore entendu la parole de Dieu, les établir, les édifier, les établir dans une église où la parole de Dieu est fidèlement enseignée. Donc, dans ce cadre-là, l'AE travaille au Mali depuis dans les années 94. On est reconnu par l'État malien. Donc, depuis 1994, on travaille ensemble avec les enfants. Donc, on travaille avec toutes les églises. Et c'est une association interdénominationnelle. On travaille avec toutes les églises qui sont membres de la GMPM ou pas. Et nous sommes membres de la GMPM. Donc, l'AE, c'est une organisation qui travaille avec toutes les églises. Nous organisons aussi des activités. La colonie est l'une de nos activités. On forme les moniteurs. On fait des conférences aussi avec les adultes. On a aussi le club des bonnes nouvelles. Nous remercions d'abord notre Seigneur qui nous a permis d'être là et qui a permis la réalisation de cette activité. Aussi, nous remercions toutes les églises et tous nos partenaires qui nous soutiennent dans la prière, dans le soutien financier et matériel pour la réalisation de nos activités. Un grand merci aussi à tous les moniteurs et monitrices qui sont engagés pour l'œuvre des enfants. Pour le Seigneur. En colonie de vacances, le thème principal est Yafali, Nintien, Nyangamile, Klembalia, Betiem. Alors, Kamini, Kain Damena, Niebala, Dimson, Subala, Pesebe, Beka, Kalana, Beka Kalana, Pesebe. Ani ama kunda ko kalami baga duma ko miali solen ko fe la bani ka kalam aywa ka impression générale ke oye kai abega demsonu deme ko sebe ani demsonu bega kalam lame ani wala ka flonge minu fana ke wala ka u farkuni ala ko sebe donc kalam minnu fana bɛ ka di a nafa bɛ u kan kosɛbɛ o dɔrɔn tɛ minnu sera ka na ni denmisɛnninw ye an b'a ye k'a fɔ u ye baara ɲumanba de kɛ u ye baara kɛ a diyara denmisɛnninw fana ye k'a fɔ ko masaw miirila u la ka na ni u ye yan ani minnu ma se ka na fana an bɛ se ka min fɔ u ye u k'u jija siɲɛ wɛrɛw la
u kana fɔ ni ɲɔgɔnnaw kɔ denmisɛnnin minnu bɛ yan a jɛlen don n'u taara u bɛ nin ko ɲɛfɔ u tɔɲɔgɔn wɛrɛw ye o la waati nataw la u ka caya ka tɛmɛ i kan o de bɛ denmisɛnnin dɔw masaw fana bɛ ka na ka bɔ denmisɛnninw na fana bɛ denmisɛnninw farifoni kosɛbɛ ani a bɛ ka diya denmisɛnninw kosɛbɛ ni masaw bɛ to ka na waati ni waati ka o lajɛ o fana bɛ u ka ko sankɔrɔta kosɛbɛ fɔlɔ ka foli di denmisɛnninw karamɔgɔ bɛɛ ma ani a ye min ye nin hakilina sɔrɔ ka nin ko labɛn ka fara o kan ka foli di masaw bɛɛ ma minnu bɛɛ ye u bolo don ɲɔgɔn bolo ka denmisɛnninw fana dɛmɛ ka siya ani ka to ka na ka foli di olu bɛɛ ma nin tɛ ko fililen ye nka nin ye ko ɲɛnamaba de ye min kɛra denmisɛnninw ka ɲɛnamaya la n bɛ da la k'a fɔ ko o bɛ taa ɲɛ ka baara kɛ denmisɛnninw ka ɲɛnamaya la don nataw la an bɛna a nafa fana ye an ka duw kɔnɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ. N ka impression ye min ye i n'a fɔ nin ye anw siɲɛ fɔlɔ de ye c'est la première édition a ye gosi nin y'ale siɲɛ fɔlɔ de ye ka koloni kɛ donc ni a jateminɛ o fɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn caman kɛra parce que an tun b'a sigi ni an ye denmisɛnninya kɛ min sɔrɔ an yɛrɛ tun b'a sigi ni a ye nka ala barika la denmisɛnninw bɔra ani an bɛ ka fɔ ko denmisɛnninw bɛɛ lafiyalen don quoi u bɛ ka kalanw se k'a ɲɛ u nisɔndiyalen bɛ bon ni fana ɲininka baloko ta fan fɛ dumuniko ta fɛ u b'a fɔ ko ça va ko kɔnɔ bɛ ka fa donc on peut dire dans l'ensemble a ka fisa bon cikɛ min bɛ ne bolo ka lase denmisɛnnin bangebaaw ma nin ye wagati kɛrɛnkɛrɛnnenw de ye ni ekɔli bilara tan wagati kɛrɛnkɛrɛnnenw don ni san'an ka denmisɛnninw to yen nɔ u yɛrɛ ma an ka sɔn ka u bila ka na nin n'a ɲɔgɔnnaw na yadɔ ala ka kuma de bɛ di u ma donc n'u bɛ dege fɛn caman bɛ kɛ ɲɛnɛmaya jusigilan dɔw de bɛ kalan nin yɔrɔ la yan nɔ donc minnu sera ka na vraiment n b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ na bɔ ni kalan caman ye o la o b'a to minnu fana ni olu ma se ka na an b'a ɲini ko san wɛrɛ u fana ka se ka u sen don nin baara la ni denmisɛnninw fana ka sɔn u b'a sɔn ka denmisɛnninw bila ka na walasa an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka nin baara in kɛ denmisɛnnin ka siniɲɛsigi a bɛ daminɛ kabini a tiɲɛni i ko ala ka kuma b'a fɔ cogoya min na denmisɛnnin kan ka sira min taama i k'a kalan o la hali n'a kɔrɔla a tɛna o bila donc nin ye o baara dɔ de ye o la an bɛ denmisɛnnin somɔgɔw kɔni lajija u ka sɔn u ka denmisɛnninw sen don ko la nafa b'a la kosɛbɛ bon folikan bɛ ɲɛsin daba ala ma fɔlɔ ale min sɔnna ka bidon yira an na a kɛra sewa ye a kɛra ɲagaliko ye ani an bɛ folikan lase aw mejaw yɛrɛ mɔgɔ ani an bɛ folikan di denmisɛnnin somɔgɔw fana ma minnu sɔnna ka ka denmisɛnninw bila ka na walasa an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka ni tile damadɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ ani minnu fana ye an ladon yɔrɔ la yan nɔ an bɛ folikan di olu fana ma tiɲɛ yɛrɛ la ko o ni ce donc foli bɛ bɛɛ ye fɛn fɛn y'i sɛgɛn nin baara in na fɛn fɛn ye dili kɛ fɛn fɛn ye dilili kɛ mɔgɔ mɔgɔ y'i sɛgɛn ni fɛn dɔ ye nin baara in na an bɛ folikan di u ma donc comité bɛɛ tɔgɔ la ne bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ani matigi ka bɛɛ lajɛlen. Je dirais d'abord que AE de une colonie label. L'AE c'est une association pour l'évangélisation des enfants. Donc là on a rive clair nos flyers, rive droite, rive gauche. Voilà donc ni rive gauche ka colonie. Nga kalan tumbe ya fali koka. Kerenkrenia la Bible kɔnɔna na Yusufu ka ɲɛnamaya ko. Gɛlɛya minnu bɛɛ ye Yusufu sɔrɔ nka o bɛɛ kɔfɛ a sɔnna ka yafa a kɔrɔw ma. Donc a kun tun ye walasa ka denmisɛnw dɛmɛ ka faamuyali kɛ k'a dɔn ko yafali ye ko ɲumanba ye min ka fisa adamaden yɛrɛ ka ɲɛnamaya ma ani min ka di Ala ye fana. Je dirais que u ye caman faamuya a la parce que an ye baro kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ cɛ u ye ɲininkaliw caman kɛ ani à travers ces questions j'ai compris que gɛlɛya bi caman kan ka yafa dɔw kun kɛlen don ka ko caman mara u kɔnɔ donc o la rancune caman tun bɛ u kɔnɔ. U bɔlen a kalama ko yafali ye ko ɲumanba ye yafali bɛ mɔgɔ libérer a bɛ mɔgɔ lafiya a bɛ mɔgɔ dusu suma a bɛ se ka hali kɛnɛyali di mɔgɔ ma a bɛ jɛɲɔgɔnya ɲuman sinsin mɔgɔ ni Ala cɛ u caman y'a décision ta u y'a latigɛ ka
yafa minnu ye u hakɛ ta ka yafa u ma u fana ye minnu hakɛ ta u caman y'a latigɛ n'u kɔ seginna ka taa yafa ɲini olu fɛ minnu ka denmisɛnninw inscrire la minnu bɛ ka na an suit foliba di u ma nin ye ko ɲumanba ye vacances kɔnɔna na a ma fɔ ko denmisɛn ka vacances bɛɛ kɛ yala la mais de temps en temps nin colonie genre ninnu ani nin kan suguya ninnu a ka fisa ka denmisɛn bila ka na a la parce que u bɛ se ka kalan dɔw sɔrɔ yan u bɛ se ka faamuyali dɔw sɔrɔ yan aw tɛ se ka minnu di u ma so kɔnɔna na u tɛ se ka hali minnu sɔrɔ fana église kɔnɔna na minnu fana ma se ka cogoya sɔrɔ ka na ni u denw ye an b'a ɲini u fɛ ko u ka sɔn waati na nataw la ni u ye kunnafoniya ko mɛn AEE kan activitéw kan a kɛra colonie ye a kɛra kan ye a kɛra formation ye u ka sɔn ka u sen don a la nafaba bɛ a la sabu an ka baara bɛɛ de ɲɛsinnen don nin ma a dɔnniya bɛ an na a bɛ denmisɛnninw dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ foliba lase denmisɛnninw ma fɔlɔ denmisɛn minnu nana minnu ma na ni a tun bɛ diya u ye ka na n bɛ foli di u bɛɛ ma ko matigi ka duba u ye minnu ma se ka na fana k'a f'u ɲɛna ko Ala ka si ni kɛnɛya di san wɛrɛ t'a la an bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ani nin ko labɛnbagaw fana n bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma ni hakilina ɲumanw kosɔn ani ko matigi ka an bɛɛ ɲɛ minɛ ka si ni kɛnɛya di san wɛrɛ amélioration ka don kow la ka tɛmɛ nin kan ani a bɛɛ ɲuman ka tɛmɛ denmisɛnw ka bɔ ka caya denmisɛn karamɔgɔw ka bɔ ka caya nɔrɔ ka da Ala tɔgɔ kan. Depuis kolon daminɛ an b'a fɔ Ala barika an bɛ ka changement yɛlɛma cogo caman ye denmisɛnninw ka kɛwalew la u nana u ka kalansenba kun ye yafa ni diɲɛ fɛn gɛlɛya wagati fɛn na injustice la an ye faamuyali sɔrɔ k'a fɔ ko denmisɛnninw ye thème faamuya u bɛ ka lamɛnni kɛ ani u bɛna a bila an dalen don a la fana k'a fɔ ko u n'a bila baara la n'u sera so ka da u yɛrɛ kɛcogo kan nin kan kɔnɔna na yan nɔ an bɛ ka mun ye a kɔnɔna na cikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin an mansaw ma colonie ninnu dabɔla denmisɛnninw k'u ɲɛnajɛ ani u ka Ala kuma sɔrɔ fana a fɛ kulonkɛ fɛ fana ani colonie kɔnɔna na u bɛna teriw sɔrɔ fɛn caman hakilina bɛ falen ko caman kɛ mɔgɔ kelen hakilina kelen ni mɔgɔ farala ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ hakilina wɛrɛw bɛ na hakilina jugu dɔ kun bɛ den dɔ kun na o bɛ se ka falen à travers ça ni an bɛ se ka to denmisɛnninw ka na ani k'an janto u la kosɛbɛ u ka lamɔ kɔnɔna na a bɛ colonie ninnu bɛ na ni fɛn falenna caman ye mun bɛ taa kɛ sini denmisɛnnin maakɔrɔba ɲɛnamaw ye cogo min na folikan min bɛ ne bolo ka se jama bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko a' ni ci ani ka delili kɛ fana an denmisɛnninw ani an denmisɛnnin karamɔgɔw an b'a dɔn baara min don a ma nɔgɔn n'i ye jama fara ɲɔgɔn kan i b'o kɛlɛ n'i ye jama fara ɲɔgɔn kan i b'o fɔ ɲɔgɔn kɔ ka delili kɛ an ye walasa o fɔɲɔgɔn kɔ ninnu a ka kɛ wagati ko dɔrɔn ye nka a kana kɛ balawu ka bɔ a la ni an sera ka delili kɛ o la ani ka to ka dɛmɛ kɛ o fan fɛ ne ka deli folikan ye o bɛɛ ni ci u dala an na ka u denw minnu di an ma nin tile naani kɔnɔna na u ni ci o kosɔn